ni yantuma VOA Bambara lajɛlikɛlaw bɛɛ k'a to a ka sigiraw ra an b'a fɔ aw dansɛ aw bisimila VOA ka kɛnɛba min sigira Burkina Faso faba kɔnɔ Wagadugu yan min labɛnna ka bɔ FESPACO n'ale farafina gun jabɔlaw ka fogoba ye o tako 28 y'a kuncɛ bi wulada in na ayiwa ni kunnafoni minnu b'an bolo VOA Bambara kɛnɛ kan o bakurubaw le ye nin ye FESPACO kuncɛra ni Tunisie ka den ka kunkɔrɔta ye min tɔgɔ ko Chebi Youssef ye ale ye kunkɔrɔta sɔrɔ n'a ka ja ye étalon dɔ de ɲini nka ja min tɔgɔ ko Ashkan o tɛmɛnin kɔ FESPACO sera ka kɛ Burkina Fasolakaw fɛ n'a sɔrɔla lankanako yɛrɛ ka gbɛlɛ jamana kɔnɔ nka o n'a ta bɛɛ fanga ɲɛmaaw sera ka nin FESPACO nin bila sen kan ka kuncɛ ni Dramane Minta ni ale ye ɲɔgɔnlɔnbɔla ye ale fana sera ka kunkɔrɔta sɔrɔ FESPACO tako 29 nin kɛnɛ kan an bɛna nin kunnafoni nin bɛɛ lankali a ye ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn. Aw b'an ka foli lakɔrɔya aw ye k'a fɔ aw dansɛ aw bisimila VOA Bambara ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnni kɛnɛ kan Wagadugu Burkina Faso faba kɔnɔ a bɛ a balimacɛ Kadɛ Tarawele le kumakan mɛnna FESPACO tako 28 o kuncɛra Wagadugu kɔnɔ sibirilon in na ayiwa ŋanaya taara di maa min ma o ye Tunisie ka jabɔla ye min tɔgɔ ko Youssef Chebi ale ka ja o tɔgɔ ko Ashkal ale le ye étalon dɔ de ɲini ka sɔrɔ Mokhtar Bari tun bɛ kɛnɛ kan a ka laseli ye nin ye. FESPACO tako 29 kuncɛra ni Tunisie ka den Youssef Chebi ka sebaya ye n'a ka filmu Ashkal ɲɛnajɛ kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun dalen lo capitaine Ibrahim Traoré ma Burkina Faso ka transition ɲama André Diarra ale tun ye jury dɔ mɔgɔ ye. An ka cɛrɛ yan fɔ ɲina an bɛ ala barika ɲina édition FESPACO édition puisque a kɛra paix la a kɛra lafiya la et a kɛra tilenya la et bɛɛ nisɔndiyara film kaluto ka ɲi a bɛ yira ko baara cinéma bɛ ka dimension kura ta farafinna la. Cheikh Oumar Sissoko ka fɔ la nin ye misali ye ka ci Youssef Chebi ka jamana ɲɛmaa ma min ye Kais Saied de Tunisie jamana la. Ɲɛmɔgɔya fɔlɔ o dira Tunisie dɔ de ma Tunisie min n'o président a bɛ yan ka ɲangata bi ayiwa farafinw kan bi na o kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ ye ko anw farafinw adamadenya min banna maaya min banna o ka bon o adamadenya n'o maaya o y'an ka nafolo de ye. Ka yira k'a fɔ nin ye Tunisie den siɲɛ fɔlɔ ye ka nin jɔnjɔn ta Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu. Remporté par Youssef Chebi. Hali n'a sɔrɔ lankanako ka gbɛlɛ kosɛbɛ Burkina Faso kɔnɔ fanga ɲɛmaaw sera ka nin FESPACO tako 29 nin bila kɛnɛ kan min sera ka to ja ɲɔgɔnna 170 sera ka ɲɔgɔndan kɛ ka kunkɔrɔta di Tunisie ka jabɔla ma min ye Youssef Chebi ye ayiwa Georges Atino ale sera ka nin bakuruba ninnu bɛɛ lakali an ye a ka laseli kɔnɔ an ka o lajɛ. FESPACO tako 28 kuncɛla nisɔndiya kɔnɔ i n'a fɔ a tun daminɛna cogo min na Alex Moussa Sawadogo ale ye FESPACO kuɲɛnabɔjɛkulu ɲɛmaa ye ale b'a ka sewa kofɔ. Nous sommes un peuple comme le peuple du Burkina Faso. Burkina Faso denw sewara nin kalo 18 baara ani labɛn de ye mɔgɔ caman tun fɛ ko Burkina Faso tɛna se ka nin FESPACO labɛn nka an sera ka FESPACO kɛ ka ɲɛ ka jira diɲɛ la ko an tɛ an bolo jigin walasa Wagadugu ka to farafinna sinema duguba jɔyɔrɔ la. Nin FESPACO in sen fɛ dugu 50 ɲɔgɔn olu jamanadenw de tun bɛ Wagadugu walasa ka film 170 ɲɔgɔn filɛ olu minnu cɛma Burkina Faso ka sira olu sera ka jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ ni o bɛ wele ko étalon d'argent. Apolline Traoré ale mun ye film in dilan ale jigi b'a kan ka fɔ ko FESPACO nataw la ko Burkina Faso na se ka sanujala étalon d'or sɔrɔ. Ne tun sirannen don ka mɔgɔw jigilatigɛ anw ma se ka sanu sɔrɔ nka an sera ka wari jala sɔrɔ a mana kɛ ne ye walima mɔgɔ wɛrɛ Burkina Faso bɛ étalon sɔrɔ sɔɔni. Nin bɛ dan sigi FESPACO tako 28 kɛnɛ kan yan Wagadugu an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ san 2025 ka taa février kalo tile 22 la ka taa bila mars kalo tile fɔlɔ la. Georges Atino ka bɔ Wagadugu VOA Bambara tɔgɔ la.
malilakaw tɛna sɔkɔ o bololakolon sabula u ka ɲɔgɔlɔnbɔla min ye Dramane Minta ye ale nana n'a ka ɲɔgɔlɔn ye a sera ka kunkɔrɔta sɔrɔ ɲɔgɔlɔnbɔlaw ka ɲɔgɔndan cɛma a ye kunkɔrɔta min sɔrɔ o dira Côte d'Ivoire ka jamanatigi kɔrɔ tɔgɔra min ye prix Houphouët-Boigny ye Vinabe Dena tubi ni ɲɔgɔlɔndi yɔrɔ ni yɔrɔ la an k'ale ka kibarifolow lamɛn. K'a sɔrɔ a dɔnnen tɛ kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔ Mali mɔgɔ ni ja dilanbaga ka kɛ filimu ye o min kun bɛ ɲɔgɔndan kɛnɛ kan Fespaco la ale ye jɔnjɔn dɔ sɔrɔ n'o bɛ wele ko Félix Houphouët-Boigny tɔgɔ la nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye jamana bolo Dramane Minta ale ye ni mɔgɔ ni ja filimu dilanbaga ye min ye ni jɔnjɔn sɔrɔ. Ni la première fois depuis que section animation donna Fespaco la ni la première fois que malien bɛ prix ta. Ni jɔnjɔn min sɔrɔlen filɛ ni a bɛ kɛ sababu ye sifin min bɛ baara la nin sira kan u ka se ka baara tɔ jija min b'a to donna nata la o fana bɛ se k'a sɔrɔ Cheikh Amadou Ouattara ale ye ni mɔgɔ ni ja dilanbaga ye. An ka se k'an cɛ siri siɲɛ wɛrɛ t'a la ka se ka cogoya wɛrɛw kɛ tuguni anw yɛrɛ ye. Maa fɔlɔ minnu ye ni mɔgɔ ni ja dilanni daminɛ Mali jamana kɔnɔ olu nisɔndiyara kosɛbɛ i n'a fɔ Kadiatou Konate n'ale ye mɔgɔ ni ja dilanbaga ye don tɛmɛnenw na. Denmisɛnnin bɛ ka baara min kɛ n'o ye dessin animé anw de y'o daminɛ Mali la ne ni Maba Kulibali Ala ka hinɛ a la an ye prix ta. Mali ka jɔnjɔn ma dan ni mɔgɔ ni ja dilanbaga ma a ye jɔnjɔn wɛrɛ sɔrɔ n'o dɔ ye Sira Fuseni Mayiga ale ka filimu ye fo ka taa se Les Cavaliers de Tonga ma Mohamed Tayfuru Jawara ka filimu ale ni Aboubacar Gakou Traoré ale ye prix dɔ fɛnɛ sɔrɔ n'o bɛ wele ko Atelier de Yelenga ye. Vinabe Dena VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Ouagadougou. Ni le bɛna dan sigi an ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnni la min labɛnna ka bɔ Burkina Faso lakaw fɛ Fespaco ni ale ye farafinnagun jabɔlaw ka ɲɔgɔndanba ye ale y'a kuncɛ sibirilenw nin tun ye a balimacɛ Kader Traoré kumakan ye ani VOA ka équipe minnu bɛɛ sera ka na ale dɛmɛ ka bɔ Mali la an b'a fɔ aw k'an bɛn san wɛrɛ ka Fespaco kɛnɛ kan assalamu alaikum.